Don't know
vis-à-vis Camara. Antara orang kasus saya foto nakerati antara di rumah saya foto nakerati antara orang pada bulan nasi pakainya ini lebih terbasu terbasu nasi go kabulu mapoto sudina bai la vis-à-vis et ce quoi ça on va aller dans la Sinope avec police il allait dans ce pays talante allez la cité talante au tien il n'a qu'à la cité au tien
Santan dulu saya kita. Santan dulu saya kita ani dulu. Jadi apa tu bas? Ale na foto ma fara. Yang asyik yang mau mak. Bas dulu ya usa sigi koma market. Ne de tutren oro foto bas ni. Ale di tutren oro foto bas ni. 10 km ngona ngabu no jo ka yela makono bas ro so ko ne de afa ya san shiki na kala. Ale du ko kine. Ele so ko jisi ma na ngona kiyo tele do ko ka yela makono. Kibo de kono bi. San shiki. San shiki. Afa nga ka talanja sa una bo fo me mo ko duru mo ko nya de na. Ba fa nga jansa una bo fo ne de kino. Kile suna katana jasa muna tena tila si kamera kikuko kuna suna kabe matu makubla kamera baka sawa buku sisi arama duku malipya alisura mbomu kakina yuku maibala alisura mbomu Kalau sudah dia tapi kalau mai, boleh jangan tidak sekarang kita kau kapil beli, tidak tinggi visa fi, kita kau ni mampu. Ada kasih memang apa? Jadi yang wadiri. Nama. Apa lagi? Nama. Jadi lagi. Nama. Tadi ada. Memang dulu kita ngomong. Nama. Anu kita dulu. Nama. Ada apa pun Alega duzunani kene tama. Asawo duba Yusuf Sidibe décor ay kera fay. Festival la ande kara sosor officiel Yusuf Sidibe décor. C'est l'association de la Globo Kabuku. Dina tigi cɛmana musoman mun bɛ kɛnɛ kan k'a bɛ bɛɛ fo Mama Tamba ko k'i fo ko k'i n'i ka gurupu bɛɛ lajɛlen fo Mama Tamba Mairie Sissoco k'u ka n'a ka gurupu bɛɛ fo Mama Tamba ko k'i n'i ka jama fo Lasiko di k'i bisimila k'i bɔra Abidjan k'i na n'i ka so Mama ko Dina b'i fɛ ko n'i ko Mayi k'i ko Tamba iya Yusuf Sidibe deli ale sigilen porotara sigilen o kɛra Banagabu baro la o kɛra o b'a sɔrɔ kafiri b'a la d'accord o su in na Dina ko k'a b'o kɛ ye su in na a bɛ Yusuf Sidibe jansa du tɛrɛn kelen k'an yɛrɛ jansa taara jansa du tɛrɛn kelen ka jama bɛɛ jansa la kaba Yusuf Sidibe jansa du tɛrɛn kelen k'a yɛrɛ jansa du tɛrɛn kelen k'a sɔn sefa 1000
Ils sont CFA Wata, Ali Jama Bela Jeli Jasa. Ala ka so 50 euros. Ils sont 50 euros. Ita so sa no ma bo mekene kaya. Nous vivons avec les 80 sur le plan de So saba ani chef la. Ulu ka so duma me la ku to to. Soufla, Ali Jessa, Mabuka Sababu, Masunabuto, Kamara. Shini Sini, chetam so tam. Sini Jetta Musuta, Ulu ka so duma. Ali Buka Sababu, Masini, Bende duma. Osumene Luma Sini, Shini ngene. Siningene, Chemu wa muso mu ka so duma. Siningene, Yamba Musumba, Buka Sababu Duma, Sanwere. Sare, Na soro nyina ta jara sanwere o te ko ulu yere la. Nata Jara Sara, Tautu Gulula, Abanga do jara so. Kala Kabarka Luna, Kamara Jauh terkenanya Mbak nak limbah kena kerja kamera Masuru, terem flafi susu di meja satu lima flafi koma bulu bulu. Senang turun blokir. Senang ini asal. Senang ini kumpul di rumah. Kalau semua wafla. Kuna si jasa. Ila jilu moja la sawi ila kamoi. Kuna wafla ila jilu moja. kamera Aja